Karamogo. Ah, Karamogo ban boli go kera baresa. Ibe na jema dongo do itena Karamogo soro ka dugono. Ni passeport go ina nan bara so ngora ne. Parce abna yela ka ira sigida la mogo bere la kai passeport soro. Amna ne soro. Ni ere ko logo de. Tiga na kuma ba ki jogo ale ko. Padran. Dili. Kan nyame. Ka fuiti. Yo aga. I parla re. Merci. No, yo pari. Nego. Diga che Karamogo to Karamogo. Est-ce que Karamogo Karamogo du suma na la bide. Ni an soro. Karamogo i fɛnw bɛɛ fili ka bɔ a ka so kɔnɔ. Comme me. Ne didi fɛnɛ ka so kɔnɔ ko fɛnw bɛɛ fili filo ni bana ko fɛnw bɛɛ. Mun dun y'an sɔrɔ? Est-ce que a tɛ ka papier dɔ de ɲini passeport. Ha? Ni ma fili Karamɔgɔ passeport tunun na dɛ. Karamɔgɔ i fan bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ. A du suma na la bi dɛ. On ni hɛrɛ farala du kɔnɔ jago. Ne yɛrɛ fɛ n k'a bɔlen don sa ka taa ka passeport yira diɲɛ bɛɛ la k'a y'o sɔrɔ ja o tun na de. A bɛ n'a fɔ a tununnen don dɛ. Aw yɛrɛ ka nin du ko in ne m'a faamu. Karamɔgɔ ko k'a y'a ka saga siri a don o suyɛna. A ye passeport fɛnɛ sɔrɔ o tununna. Est-ce que zon t'aw fɛ yen? Ni du yɛrɛ ne se kelen tile jigi la. Zon b'aw fɛ a y'a ɲɛɲini. Jahadi tɛ se ka kɛ sa. Ni passeport nana a la ma mɛ o suyɛna o bɛ kɛ cogo di? Ne filɛ t'a dɔn mɔgɔ min bɛ se ka Karamɔgɔ ka passeport ta a kɔ so kɔnɔ. Ne kɔni ne m'a fili a kɔ parce que a tun bɛ k'a yira mɔgɔ a don ala ma sɔn ne bolo ka maga passeport in na. Nin ko kan ka ɲini cogo dɔ la. Sinon nin tɛ kɛnɛma zo ye. Nin ye sokɔnɔ zo ye. A bɛ n'a fɔ nin dɔnbaga zo ye. Nin tigi ye nin ta so in kɔnɔ yan wa a tigi a kan ka ɲɛɲini mɔgɔ kelen min y'a ta o bɛ se ka kɛ cogo di saga suyɛna passeport suyɛna ni ɲinɛni yɛrɛ ko don o t'a ta. N'a ta suye a tun ne sango ayi dura ta na sigi dɔɔnin. Ne b'a dɔn ni ne tora yan ka nin kɔnɔ n'a nana an tɛna ɲɛ kuma la a bɛ n'a kɛ pɛrɛn-pɛrɛn ni kuma caman ne la ne bɛ taa so fɔlɔ. I sigi sa ma. N bɛ na dili k'an bɛn. Awɔ n y'a mɛn. Ko ama ne ka passeport ni nga visa yɛrɛ n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ ye k'e bɛ ka passeport ni visa feere a kana san dɛ bataramow don ne ka passeport de don a b'a bila ka taa Karamɔgɔ du kɔnɔ Sali an ka baro kɛ Sali Sali wallahi tɛlɛ an ka baro kɛ Sali baro duman ba Sali juli bɛ mara Sali an ka baro kɛ Sali an bɛ baro kɛ Sali fini ɲuman ba Sali adana Sali mina ka baro duman kɛ sa Bini ma, ibda diga mama, Sali. Oui. Subhanallah. Badara ka fago kɛra sɛbɛ ye jago ye. Karamɔgɔ n'i ka du nali dabilatɔ de ye ne fɛ. Ne tɛ na yan fa. Dili. Dili. A dun yɛrɛ cogo di? Dili. Patroni. Walayi. Bisimila e yɛrɛ ka fɛn dɔ I bɛ sisi di yan ka sigi a ye n bɛ ka dɔ kɔnɔ n bɛ ka fara ko n k'a kɔnɔ yan. E m'a fɔ sisan k'e presselen don wa? Awɔ sisi di yan n bɛ sigi. Patroni wala. Dili. E yɛrɛ bolo b'i disi sanfɛ. Kuma mun kɛra? N'a ja tigɛ dɛ. Ne ko aw ka fatɔ ko in Badara. Badara wa? Ne ni dɔ bɛnna da la bere b'a bolo ko n'an ka baro kɛ. Dili ne bɛ n sigi yan. Sunɔgɔ de bɛ ne ɲɛna walayi sunɔgɔba de bɛ ne ɲɛna. Dili sunɔgɔ. Taa n da fɔlɔ kɔfɛ min y'i sɔrɔ yan. Sunɔgɔ bɛ n ɲɛna. Nin ko ye ne bolo yan bi dɛ. Ni karamɔgɔ fɛnɛ ma teliya ka na nin tɛ ko ye dɛ. Dili. Dili. Naamu. Hali k'an wele an ka taa an da ɲɔgɔn fɛ. Patron t'i da karamɔgɔ ka so kɔnɔ. N'i bɛ taa i ka ne ka da tugu da la y'a mɛn. N y'a mɛn Dili. Sunɔgɔ yɛrɛ de bɛ ne ɲɛna. Ko dɔ ye dɛ. Ne ka don karamɔgɔ fɛ yen fɔlɔ sani nin ko ye. wallahi ala ni mi cɛw cɛ ni cɛ i b'a dɔn k'i magara fɛn na a ka arabu ne ka ni passeport ni kelen ni min ye bilahi ni passeport kelen b'i ye sa wala Karamɔgɔ. non Karamɔgɔ. wa Karamɔgɔ. cɛw cɛ de ni ta bilahi i b'a fɔ hali n'i y'a feere hali ka taa ɲini Christine ça va bien kɛnɛ wa Karamɔgɔ mun b'e la kelen kuma kare kɔnɔ c'est-à-dire ne ka du in kɔnɔna na ha maanifin tɛ se ka kɛ fɛn ye bilahi ala mun kɛra
nga passeport ni nga visa nere de ablanga balangon nana ngula ka surati billahi ati passeport ni visa sanyi me osoro go ela manyima te ba jiango no sa dore passeport ni visa jian ko ngata hiji oh ne ka ngata kalo nata oh tunna suro o te hasiri diaiwa passeport ni visa du sorol ga jugo mare oh bone tabiye wanya me ga ke islamare la pui ni tara kafiri asrafe nima kono woli blati ila billahi abenga passeport la bojapo ya enyi burude dusu ka sa ha dusu i burude dusu ka Christine bere beta hijiwa ayo te beta nima ke mabai bisaka ta hiji beta hiji boni miye awa biye sa mais i burude dusu ka ala ka du garsige la ya me wala ami basro ne ala so Christine kambe ko musere fe kuma man nekle flen nta dungera la karaire ala du garsige la ko wallahi nega password choche ate ba kono billahi choche nega password de ba kono nega password ko na biye billahi abiye abla goronin nu nay mo ko ni password ko be jama bala ba ki to ka fayame wa nay mo ko en pabe ba bulu dara fa wala ni pabe kele mi yede nega password nete ja ko billahi Hey, Koro. Ouais. Ça va? Ça va. Kora ma mère. Ok, frère Medo. An me fait comme ça. Voilà, visa dama, visa. Non, rien. Voilà, visa dama. Visa ici. Voilà. Oh, d'accord. Na frère la koni. Keke. Ah non, des problèmes. An ta soro doro. An ta soro doro. Ah. Tché, c'est pas un problème. D'accord. Comment? Ko glamate quoi. Ko fait mettre la rawole quoi. Ok. Ame kuma. Ok, des problèmes. Ame ko fait. Merci grand frère. Merci. On compte sur toi. Ouais. Ok. Ah ouais. Plus c'est Koro. Tu vois? Nem vie. Nem ba bien ameni 20 frère ni e mala kan atani bla so no be 20. Ça ak me dafira ndala bena. Non, il va joduma ne doit. Juduma do Mo joduma de do. C'est nga ka boni. Il va ko be caméra cachée. Est-ce que tu boya? Anga boya. Ah, ya bla. Wala nay mo mai password ni visa ba bula tigi bala kafira kana so ma sane. Badra de ondo billahi wene tareta. Na password ni ga visa ni bulo. Nay chao ba password ni visa fira kana so ma asa bulo ne danga de ondo. Manira mo tere. Aka haramu zonero. Wenga password ni ga visa shwe. Ma fingula ma jegula. Nay mo mai kata. Aka haramu ya fa ho. Baga on te kuma nga fe je man kuna na mo password ni visa re ba bula ya fo nya me wa manyere mo tere danga de ulelo ilahi na mo baga ka password ni nga visa re bu bulo baga fe danga de ulelo Jom magana ko dia tado ngat ngene ka ko jom magana. Ali che. Ne ala che sindiga kadi. Ne sindiga gare o mu ko. Ai o ko ne kele ni tala. Ne kele ni tala wa. Ngone de bi dona anga mu ni ala che ne balake ka bokoti ha. Ne me genda mina ngate jal no ali fiya ngudu kuila. Me re ka ta ika dia tebe. Fato ma buka ko labana. Amala ko passport tunu na wal ma visa kanga mu ale nana ale ma nyeni kasingi kala anga mu ma bi dogo kono je wor ne ma chaka bre ko lo shika nyi cha bre ko ale mai bre ngushi dugu mo romi walla be ki tlo ngene meti ma ina ma de ko donte ma e ba ala na ka bo tel ga fonyi kanga tanyo fe o ma enya kutuguleno wa me nga chaka to de ere jiga ta dala blene ne madala nimna sidan fa infesande muna wa ne re joro lendo mina de ne kabi ne bolla ka boy ne tinga mina on togo ya don yere ne ta do mina on nya o ne mai Allah akbar ne de masegi komita nga moto tawa ne taranga moto ta ne asure ka mina fini shite fona bora tabali ali sheji o doro ne bi ne ka finite aya beta finite ko bage fini fote wallahi ne mako sala
ko ba ke ne ma ko sala pew e jigi wari tini la fini mingo fatu kon mani ka fini ta o demsen fini de o ba nege dron ka be minala ne ka jago bila ne ta wati c'est la village là ne ta wati c'est la village là ko ba ke ay amaso anga nyogola me na nyogola me am yo fam si c'est bara ma ka tomna inyemala de hala nga fera do ka badara la ka badara mine ka nege ka mine sunu na foro kamile ngoro yoye sendigeni on de bi bolla dongodo anga solution de nga mine ka badara mine awana ya nege sisa abika anteri ola amanga ko beke anti nyogomo c'est sunu de solution yi ko ke ka badara mine ama nege foni blala ne nye anege to la ko ni foni blala ne awa solution do mine bolo solution me anga ta dala sisa dala wa anga ta solution do be ama nege na ya nege sisa ati sa mo bele dala feminu ngada isa ile fato fle feno kada yi femi ngada mo nyini mo dama dro anamige teri na ko ba ke ngon be kelen fiye wallahi nan tala ni badara bere dango ate janere ya tibiri de gusa ama nege feminu ngada mo sanga damo e ga nanga tabay me dele tenna ko ba ke ko anga tare che nga chengi ga mananji de ni nanga tabani no anga tabani anga ta me ne me bla koferi ne me bla koferi anga ta ay na tele mi bla kofe anga ta sama mo ngo ngala ta anga kilege Zidiara, Kongoli Duaba, Hawa Zidiara, Kongoli Duaba. Mɔgɔ de tɛ nɔ o mana cɛ mɔgɔ dara ne de mɔgɔ yɔrɔ ɲɛnama dɔ la a taara yɔrɔ min na a bɛ fɛrɛ ka nimoro t'i bolo sinon n bɛna wele cɛkɔrɔba ni tile aha e cira de wa awa ne de do visa ni passeport ni nga fɛn fana kun b'a la chèque aha o ko k'i kana diya ni wa e y'a sɔrɔ min jɔn de y'a suɲɛ han o jumɛn fɔ tan ne tɛ ka kuma faamu e ma cire kana visa ni passeport di ne ma wa n ko n bɛ k'o de ɲini ne fa ne b'a cɛ mɔgɔ de ɲini wa yayi c'est à dire ni manifin b'a ka kosɛbɛ la dɔrɔn muso dɔw bɛna dɔrɔn ka don ɲagami sen na ne ko cɛmɔgɔ fa de ye ne ye wa a ba de ye ne ye a fɔra e ye ko ne ye zigiri cɛmɔgɔ somɔgɔ dɔ de ye wa i b'a ɲininkali kɛ na mun na de n ye mun ko nasuguya ye tantɔ ne gan bɛ n ka visa ni n ka passeport ɲini ne bɛ n'i jɔ ko cɛmɔgɔ o kuma cɛmɔgɔ tɛ o a yɛlɛla sankolo la de ne mun ko nasuguya ye tantɔ ne fa ne ma lawuli nin bɛɛ kan yafa ne ma koyi yafa ni ne kɔni tɛ yafa dun ni ne kɔni tɛ yafa dun batarama bilalen i tɛ ni n ka sonja to ɲɔgɔn na wa cɛmɔgɔ ne n ka visa ni passeport ɲini ne bɛ n'i jɔ ma ko cɛmɔgɔ nka fɛn fɛn min y'i tɔ ye ni ɲɔgɔnna wɛrɛ billahi y'i tɔ ye ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ni nana ne ɲininka ɲɔgɔnna fila la bilen n bɛ kala su ɲɛ la batarama bilalen ne mun ko nasuguya daminɛtɔ ye nin ye mun mana ko daminɛtɔ ye e tɛ mɔgɔ min dɔn e t'a fa dɔn e t'a ba dɔn i bɛ cɛmɔgɔ ɲininkali kɛ na mun na n ka sira b'a fɛ ko la wa fɛn min e tɔ ye ni ɲɔgɔnna wɛrɛ billahi y'i tɔ ye ni ɲɔgɔnna wɛrɛ karamɔgɔ hakɛ to dɛ jeli e y'a ye de wa ka jumɛn ye ɔhɔ a tun bɛ enveloppe jɛman dɔ kɔnɔ ne b'i ka passeport ye sa karamɔgɔ ni mi hakili sigi fɛn bɛ don i la dɛ non jeli c'est-à-dire yan du kɔnɔ billahi manifin n'i bɛ fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn a t'i ni ala cɛla la billahi n dun b'a dɔn ni nin ma ye kɔni a k'a bila o kunna aw bɔtɔ don dɛ karamɔgɔ ne t'a dɔn i ka passeport bɛ se ka ta cogo min na est ce que i m'a fili o yɔrɔ dɔ la o tuma ne ye fatɔ de ye walima lagalakatɔ ne ye denmisɛnnin de ye wa jeli ko n bɛ n ka passeport fili fana sa jɔn min'o ta e kɔ yan san jɔn min'o ta ne kɔ e t'a dɔn ne ni manamanamɔgɔw de bɛ ni e m'a ta vara walima filo billahi nin fɛn in b'aw dɔ la kelen de bolo ne mun fɔ i ka passeport ye bon n bɛ yala la ni n sɛgɛnna yala la ayi ne bɛna mun de fɔ i ka passeport i bɛ passeport ko kalama n bɛna mun f'a ye jeli a fɛn bɛɛ kɛra bɛ e la jeli billahi depuis ne ye passeport sɔrɔ a ye a kɛra ɲɛngo ni hasiru k'a fɔ e jeli yɛrɛ ma ne ka passeport suɲɛ ni ka taa di i fa ma billahi a dabaliban bɛ ne la koyi billahi ka fa ma ne ka passeport suɲɛ ka taa dugawu ɲini dɛ n kɔni bɛ min f'i ye dugawu bɛ ɲini ni fɛn i wɔsi ye fɛn min de sɔrɔ billahi wɔsi tɛ fɛn o fɛn n'i ye dugawu ɲini n'o ye o bɛ danga de sama ka lase i ma billahi ne fa ye danbe ye wa n ba ye danbe ye ne kɔni t'o dɔn nka fɛn bɛɛ bɛ se ka yɛlɛma ne bɛ ka passeport ta cogo di ka t'o di i fa ma e de y'a suɲɛ passeport bɛ yɛlɛma koyi ne tɔgɔ ni jamu de b'a kan a bɛ se ka kɛ i b'a yɛlɛma k'i fa tɔgɔ ni k'i fa jamu k'a kan mais billahi n bɛ n tɛgɛ da nin ko kisɛ kan zon y'a suɲɛ ne bɛ n tɛgɛ da a kisɛ kan i tɛgɛ da kan bɛ n tɛgɛ da a kisɛ kan n kɔni bɛ min f'i ye i bɛ dugawu kɛ dɔrɔn e tɔgɔ kana yala ne tɛ dugawu foyi kɛ ɔhɔ basi tɛ nin e kɔni bɔlen ɲinan san mɔgɔw fɛ sa
Dili. E bɛ se ka mɔgɔ bisigi cogo di tan? Ni b'i bisigi. E bɛ mɔgɔ bisigi cogo di? Parce que m'a dɔn i ka. Silamɛ yɛrɛ man ka tɛ ka bisigi. Dili ni ɲɛngoya bɛ e la o tɛ bila koyi. Ne bɛ ɲɛngoya bɛ mun na? Asiliya bɛ e la o tɛ bila koyi. Ne bɛ fɛn t'e bolo a t'e bolo. Ne bɛ ɲɛngoya na yan nɔ ni ɲɛngoya bɛ maa fɔlɔ min na e Dili. An don. Ɔhɔ basi tɛ. N'a sɔrɔ ni ye ne ka passeport ni n ka visa ta ka taa di i fa ma bila hali ka taa minɛ. E fa ta. Jɔn fa? Dili e fa bɛ taa ka sɔrɔ ne ma taa. A dun taara dɛ. Bilahi n kɔni bɛ ka n ye n ta de f'i ye tan. A i ta fɔ. E ni filɛ ni fara an tɛ foyi fɔ ye. Bilahi n'a ye n ka passeport sɛgɛn ka da aw fa aw kelen o kelen fa ma n'i ma taa bɔ aw fa bolo a ka fɔ n tu. Bilahi n'i ma taa le bɔ aw ka du kɔnɔ a ka fɔ tu. Ne bɛ kɔrɔ dɔn n b'i kɔrɔkɛ dɔn. N bɛ tila ka bɔ ka t'i kɔrɔkɛ nɔfɛ sisan n'a sɔrɔla ni n ka passeport b'a ka du kɔnɔ. Bilahi ka taa aw fɛ yen ka taa f'i fa ye n'i ye visa min di n ko ne ta don i ka fɔ tu. Bilahi i ka fɔ tu. N'i taara ne kɔrɔkɛ la tun n'a ye tili min da i kan karamɔgɔ. N'i kan. I y'a boli dɔrɔn i y'o tɔ t'a la bilen i bɛ taa i yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ yan. Dili kɛlɛ. A y'i ta ne t'i da don o la yɛrɛ. Walahi. Ne dɔgɔmuso nana i y'o ye o ye action min yirila i y'o ye yɔrɔ. E dɔgɔmuso ye muso de sa nka cɛw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɔn sa. Dili ni cɛ o cɛ ye ne ye i tɛ sɔn ka kɛlɛ kɛ ne fɛ. Awɔ taa. Ni cɛ o cɛ ye ne taama cogo ye i tɛ sɔn ka kɛlɛ kɛ ne fɛ. E bɛ ne dɔn wa? E sɛ bɛ ne mɔgɔ bɔ cogo dɔn. Bilahi ne ye cɛ dɔ ci o don o la f'u y'a sɛbɛn ordonnance kan ko toro frappé. A ka haramu e ɲɛ bɛ ne de kelen dɔn. Bon baasi tɛ n bɛ na don aw ka du kɔnɔ. K'e to ni nkalontigɛ ba in na ne b'a dɔn pɛrɛ Ala yɛrɛ de y'a dabɔ a kama ka passeport in design tunu. Baasi tɛ. Parce que i man ka taga ta. Ne man ka. E bɛ nkalontigɛ la e ko k'e bɛ taa i ji la. Ne m'a fɔ n ko cɛ ma ne ka fɛn suɲɛ muso ma suɲɛ fo e. Awɔ ne yɛrɛ de don. Bon baasi tɛ. Polisiw de b'an fara. An kɔni bɛ ka taa ne siran cɛ kana jɔrɔ sa foyi tɛ yen e bɛ jɔrɔ mun na. Ama sama ye basi la alhamdulillah ama basi te ama ne bɔra yɔrɔ la sisan ne taara sɔrɔ i tɛ yen nɔ ni cɛkɔrɔba dɔ de ye ɲɔgɔn bɛ yen ni cɛkɔrɔba bɛ ka ne buruja cɛmɔgɔ n ka visa re n ka fɛn dɔ re ne ko ni n tɛ ka foyi de faamuya ni man kɛnɛ koyi ni man kɛnɛ ni kunkolo tiɲɛnen don kana nin ka ko foyi jate. A ko man kɛnɛ a ma ne ɲininka ne ka fa ka jugu n'a ta ye ni ne ma miiri komi n bɛna dɔgɔya dɛ i miirila yɔrɔ dɔ la n bolo i ka cɛkɔrɔba de ayi nin to yen nimisa bi ayi nin to yen nin to yen nin to yen. ne ko cɛmɔgɔ a bɛ ka kuma an ka du kɔnɔ cɛkɔrɔba in ka kuma la ta. karamɔgɔ de don sa. i wɛsɛya. kana jiko la sa fa b'o la walahi mais n'a ye dɔgɔyaliw kɛ o tɛ baasi ye mais n'a ka dɔgɔyali kɔni sera Batoma ma bilahi an b'a gɛn ka bɔ du kɔnɔ. n ko du ye cɛmɔgɔ fa ta de ye. cɛmɔgɔ fa ka du de ye nin cɛmɔgɔ fa bɛ États-Unis de. ale dun bɛ k'i jama cogo min na komi n'a fɔ. cɛmɔgɔ tiɲɛ tɛ wa. awɔ ne. wala bon cɛmɔgɔ fa ye du in de jɔ ka du in bila an ka bolo kan komi du cɛkɔrɔba nda man ɲi ka nin cɛkɔrɔba in bila yen n'a nana kɛ manamana ko ye an b'a jate bi ta n'o kɔni sera e dɔgɔyali ma wa ayi n b'a gɛn ka bɔ du kɔnɔ an b'a kɛ. cɛkɔrɔba ɲɛnama dun t'aw ka du kɔnɔ ne. saba i dɔgɔya kosɛbɛ. a ye fɛn fɔ ka jugu dɔn. kuma banna kuma banna cɛmɔgɔ an bɛ se bi dɔrɔn an b'a gɛn ka bɔ. o ko banna o banna pewu. mɔgɔ bɛ ɲɛma k'e la dɔrɔn e bɛ manamana ko ma. o ko banna pewu e ka taa dɔrɔn i k'i hakilina lafiya. ale yɛrɛ bɛ nin jɛmanjɛmaniba in bɛɛ lajɛ a bɛ ɲama de la. ayi mais i bɛ maa maa ye ninnu na i bɛ taa sɔrɔ u kɛn bɛ k'u yɛrɛ kɛ yɔrɔtigiw ye. i b'a ye yɔrɔtigiw tɛ u bɛ taa quoi an b'a causer an bɛ se dɔrɔn an b'a ɲɛnabɔ. ayi non cɛmɔgɔ fa ta don a bɛɛ ni fɛn min kɛ. Kobakɛ e de ko don cɛ n'i b'i ka ko la ne bɔ a la quoi ne bɔ a la dɛ kana nkalon tigɛ mɔgɔw ye k'a fɔ ko ne fa e ni Ala ni kira cɛ e ni Ala ni kira cɛ ne fa taara Amérique ne yɛrɛ bɛ kodɔn waati min na avion tɛmɛtɔ sanfɛ ne fa kumana a mankan mɛn a bɛ boli de daminɛ a bɛ gɛn ka minɛ de ka na n'a ye so e bɛ min jɔ ko ne fa taara Amérique a ma taa Amérique a fana Amérique n'i b'i ka nkalon tigɛ la dɔrɔn nkalon tigɛ i yɛrɛ nka ne tɔgɔ bɔ a la ne tɔgɔ bɔ a la y'a ma non i ka n tɔgɔ bɔ a la. cɛmɔgɔ ne yɛrɛ kelen kan k'e fa taara États-Unis e m'i ja i bɛna k'i bɛ dɔgɔya. ne fa ma taa yɔrɔ si ne fa ma mun na i m'a k'i yɛrɛ e n'Ala cɛ n'a fɔla an bɛ karamɔgɔ ka da la ɲɛma karamɔgɔ mana nin mɛn n'a ye ne gɛn dun. e m'a faamu de sa c'est à dire Bamakɔ yan n'i bɛ fɛ ka Bamakɔ muso sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma gɛlɛya cɛmɔgɔ f'i ka bluff de kɛ f'i ka kɛ bluffeur yɛrɛ Ala kale de ye o la hali n'a bɔra kalama kɔfɛ k'i ye bluffeur ye o b'a sɔrɔ i lafiyara. walayi ne bɛ to k'a fɔ e ye n ko e ye laloma ye a kuma b'i tɔɔrɔ quoi a kuma b'i tɔɔrɔ walayi
ai karamɔgɔ ka Cristiano la jɔ yan ka ni kuma ɲɔgɔn fɛ a ye bɔrɔndɔli min dan k'a ye ɲinɛna nka ne tɛ ɲinɛ o ni n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ na e bɛ ka min fɔ ko bloku a bloku ni bloku de tun bɛ muso sɔrɔ sa m'a sɔrɔ Cristiano an ye Cristiano sɔrɔ e b'a kalama e bɛ ko dɔn wa n ko Cristiano ye Bamakɔ ka de ye Cristiano bɛ min dɔn an m'o dɔn n'an ko k'an bɛ taa Cristiano e b'a dɔn nin bɔla yɔrɔ min na ne bɛ nin bɔ yɔrɔ dɔn n ko nin bɔ Semana de an ka dugu kɛrɛfɛ Semana a bɔ Samara la de i jɔ yan ko Semana Polisiw de bɛ e ni ne fara parce que e de da y'a fɔ sisan k'a taara k'a jali ye ni ye e y'o fɔli la i bɛ dɔ kalama a ko la basi tɛ Dili ayi i kɔni i b'a de deli ka taa tile damadɔni si o ma k'e la yɔrɔ ma la koyi o kɛlɛ de ka sɔrɔ ne jo t'a la dura bɛ ko bɛɛ la bon nin dura bɛ bi e kan koyi Dili basi tɛ nin ye n don tɛ ye a bila e kunna ka fɔ ne sira bi n tigɛli la a banna n kana siya bi dɛ Dili a banna a banna bilahi e bɛ se mun na ne tilala e bɛ se mun na Dili ne e bɛ tilala se mun na n'i bɛ se ko la i ka passeport di ka visa ni n ka passeport ne tilala bilahi n ko visa ni passeport dɔrɔn ni n'o ma ye wa a bila i kunna e bɛ taa su kelen si bonni n'o ma kɛ e bɛ taa boli ne ɲɛ basi tɛ jɔn ka taa bonni Dili ne ye bonni Dili est-ce que e tɛ ka jouer min sisan ne m'a f'i i ka kɔlɔn ta da ne m'a f'i ka kɔlɔn ta dabila wa Dili i bɛ kɔlɔn la kana to ne ka dibi kɔrɔ dɛ i y'a faamu wa ne bɛ n dusu bɛ ka tiɲɛ ne Dili fɛn min di ne ma tan ne tigɛ bɛ se ma ne man ka fugula in bɔ e kama bi ka kuma tun basi tɛ Dili ne kɔni y'a fɔ e ye sisan n ko ne ye cɛ dɔ ci o tora fara bɛ sɛbɛn ka ordonnance kan Dili ni ne ye e ci don o don Dili ni ne ye e ci don o don ni docteur ma sɔsɔli k'i kunna i ka fɔ tu e bɛ se mun na i bɛ kulonkɛ la kojugu la o e bɛ se mun na bolo filifili in ko cɛkɔrɔba lankolon lankolon in e t'a dɔn ko passeport in tununi jara de ne yɛrɛ tun fɔra ko walayi ne t'a dɔn mɔgɔ min ta sinon ne yɛrɛ tun b'a ta ka taa n'a ye e mun ko y'an dala tantɔ Dagawuli. E ni kɔma sa k'o ka ɲi a ma e kun na don yan nin kun ne dontɔla yɛrɛ a tɔgɔ di a tɛ t'o la a kɛra fama yɛrɛ a kɛra tile fila ye koyi a ka dutigi dutigi dɔn karamɔgɔ kɛ karamɔgɔ bɔra yan sa fɛn fa bɛ don karamɔgɔ la a mun na walayi kirisi n'a ma ɲɛ karamɔgɔ fa bɛ don a la a tɔgɔ di da de mana passeport ni visa d'a ma awɔ o tun n'a bolo k'a bɛ kunu fo bi karamɔgɔ bɛ boli la yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'a donna a bɛ minɛnw fili ka fɛnw fili ka bɔ nin tɛ nin ye ko ne de y'o ta ko ne ta don di fa ma n bɛna ale ka passeport n'a ka visa ta ka taa di fa ma a ma n ko mɔgɔ tɔgɔ de bɛ k'i ka passeport ne tɛ ko bɛ se ka falen ne kɔni ko n ko fa bɛ don cɛ in na koyi Dagawuli ma kabako f'i ye ne ni karamɔgɔ de bɛnna kunna ne bɔtɔla an ka tɔn wari di la ne ni karamɔgɔ de bɛ kule la karew kɔnɔ n ka visa n ka passeport n ka visa ne ko karamɔgɔ n ko mun kɛ ko dɔ yɛrɛ ka visa ni passeport n ko karamɔgɔ n ko ni ma so ma sa k'a bɛna diɲɛ wuli don in kunna n'a kana kɛ ka ne sɔrɔ yan dɛ n ko tɛ kɛ ka ne sɔrɔ yan ko diɲɛ de bɛna wuli diɲɛ bɛ wuli a wuli ka kɛlɛ ko n'a sɔrɔ a tun bɛ se diɲɛ wuli la a ka fɛn caman sonyɛna o kun a kun ma diɲɛ wuli la o nin ko in est ce que nin ye hɛrɛ ye a tɛ ko ɲɛɲini ji ma jɔlen na nin bɛ fa wuli mɔgɔ la dɛ fa tɛ wuli nin ko ni karamɔgɔ bɛ k'ulu kare kɔnɔ bi fo ka ne ja fa ma wuli la sa ni fa wuli la a bɛ fili la ayi sa i bɛ ba kɛ cogo i bɛ nin ko ninnu filɛ n'a balila mɔgɔ la c'est normal mɔgɔ kɛ tan mais a ye mɔgɔ dɔ ɲini mun bɛ se k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn la a ka ɲi tama a hakili bɛ sigi o a tɛ puruti la a hakili bɛ sigi sa kirisini karamɔgɔ tɛ karamɔgɔ ye n'a ka n'a hakili bɛ sigi sa a b'a hakili sigi bɛɛ kɔfɛ o Dagawuli n nana baro de la i fɛ ne ko Lamini dun Lamini mɔnɔlen don koyi mun na kabi o don o la ba dara ma bɔ yan fatɔkɛ in Lamini ma boli ka ne to wa fo bi appel tɛ ne ni Lamini cɛ kuma tɛ ɲɔgɔn ye a mɔnɔlen de don sa est ce que ne n'a wuli a bɛ ne ka appel ta yɛrɛ parce que a mɔnɔlen ba de don cɛbakɔrɔ fana ka boli ka muso to mɔlɛ a ka bɔ dɛ a mɔlɛ a ka bɔ mais a wuli an ka don so kɔnɔ an ka taa baro kɛ Imana jabage tulu kono tulu ka jaba yira doni utume jare ni tulu yi jado jaba yira na jaba koni tina sisi de
Jabakele sole imana najini uke jabakele na utume jabaya jabakele sole mo jabakele susu igala sumala ni ala sumala benega banaduya mai bele jabakele sole mai bele jabakele sole mai bele jabakele sole mai bele jabakele sole jabakele susu imana tuningora Jabakele susu. Jabakele susu. Akara fa mai boy. Badra. Ai na barakesa. Ai na barakesa. Ai am barakesa. Kete fatayesa. Am barakesa. Asabalisa. Am barakesa. Sisa. Libi fa barakesa. Ibi chama ko finu ibulu yoro ira no gram boruge finu ne fini mununda dongo ne taw bla ko kono mu ko tigini do mbi no liye klongake de ko bu bola ne ya du demma chama ko kana digila sa ibi baraje sara sa chama ya bien Mako salem ple nga fini dile mo ada nga baroge wangu sachi anna mika mo min neki kana kasisa kana kashi ai braji nteka kasi ne kajira ne kashi ai nteka kasi kana kashi watika ana baroke ana nga baroke Badra, boroko ni kadoi. Nga mo ni bere tigit saka boroke de. Bere ati damu ko fessa. Ni ga bere ne ba mina ne ba ki yire nyine jesa. Ai maye aveni bolo takika mashi bugo. Ba ki yire nyine je. Wallahi. Sisa. Awa sisa ame boroke. Badra, ame boroke me. Sisa. Akadne iga bere bla folo ni bere bla. O ame boroke. E ko ni mba do anga borokadi. Anga borokadi. Wallahi ame boroke. Na boroke. Na bere da bla. Na ma boroke. Wake mati mado fatola ko tire iti mabo. Ai ne ga bere ta damu ko fessa wallahi ame ne bula ame boroke tro wallahi. Ame boroke. Badra, sisa. E borodo be nere bolo khadi de. Pam buguti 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 Cemo tara? Ay cemo mata atrás sunage. Oh, cemo atrás sunage. Oh. Ala na bere atif la ko wala be mulu data mo ko shipe ngati akadne ibi menyetu ba nyikilingi ko cela. Podra. Awo. Inna ga nyetu ga ni bere nyikilingi na. Awo. Kana bolsa wallahi nda ga fisa kana bol ni bola ba di fede. Wallahi anti bol kana bolle ni bola ko ba de fe. Kana bolsa wallahi kadisa ba menyetu ko do ma nyikilingi. Badra pusha kana ki pusha kana ta. Ki pusha kana. Wala sisa ay na ay jata wala sisa miso ya fole mama ibara maka tukome ibi nyetu kenyetu awa bi nyetu sa iba ko de fota ni tamase kan nyele re me gulogi bo me gulogi be so kamko ay bi biri awa même me bi nyetu de iba ko de fota ke bila sawa nani dodo atami la ilaha Nere do sa karamogo nere do. Nere do sa. E giringa do maga sokona tan. Nere do sa karamogo. Fade bilawa. Ai e ma famu sa. Ni ma famu to. Nya me ki ka passeport ni ga visa tunna. Ni Hey. Hey, just sa che. Just sa akara di sa. Fonte. Karamogo. Ana to karamogo ka do mo fende sa. Karamogo. Atara. ana la folle la waze poete Demo kona suka damna tay tanto. Ay sabali sa. Karamo woni aramadnya la ma tunyo mai sa. Ay sa anya nya tonya sa. Anya mekika. Ni na du suka sibe nyo na be kila kana do foro ka munkera di. ko mo dongo ya fo kiga passeport ni ga visa tunna Awo ana la folle ge ne aso ayelin wala ana kunyo de o. am du okay ala ka du gardi gala Passport ni visa tewa. awala ka du gardi Aya aiwa. an na ni ne ne aso ya yidi
n'a ma ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a ye ala k'i gɛrɛ ama ye wallahi ama ye n tɛ n'a mɔgɔba dɔ de y'a di yan n tɛ n'a mɔgɔba dɔ de y'a bɔ a yɛrɛ la bilahi ka passeport ni visa dilan ka di ne ma ko ne ka taa ɲɛ da makan kan asiri den dɔ y'a suɲɛ bilahi o ye nin suɲɛ de nin ma ɲɛ koyi wa ni dili tɛ kɔni a bɛ bali ne la bari dili fa ma deli ka taa iji bon depuis ne ko ne bɛna taa iji kɔni dili y'a ɲɛ kun i b'a dɔn ni hasidiya bonyana mɔgɔ la dɔrɔn a bɛ kɛ zo ye bilahi manifin n'i juguyara bonya mɔgɔ o mɔgɔ la ka n'i ka fɛn yira la sinon a b'a suɲɛ bilahi o ye tiɲɛ i y'a ye wa o ye tiɲɛ nka ne b'a dɔn ne kan ka min kɛ sisan ne bɛna saraka dɔw de bɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye ne ka fɛn suɲɛ bilahi i bɛ nimisa a la wallahi nka aw kɔni nana n fɔ a diyara n ye a diyara n ye yɛrɛ de karamɔgɔ foli bɔlen kɔfɛ a la yala an bɛ se k'an sigi k'an sɛgɛn lafiɲɛ bɔ dɔɔnin yan a bɔra min i komi an yala kojugu bi wala an bɛ sport la an taara fari bɔ ɲɔgɔn na dɔɔnin sport in kɔni ka ɲi sport in ka ɲi parce que a fɔra ko cɛ ka sport kɛ hali ne yɛrɛ ka eji taga la a kun fɔra ne ye ko ne ka sport kɛ a don ne yɛrɛ natɔ ne ye boli kɛ